Bon, ni n ye min fɔ ko an filɛ bonda minnu na, a fɔra de ko jahiliw olu tun bɛ u ka baganw, u bɛ fɛn dɔ dulon u la ka fɛn dɔ siri u la pour a ka kɛ sababu ye k'u ka baganw kisi tɔɔrɔ ma. Bon, ko olu tun b'o o kɛ, mais sisan ko a yera mɔgɔ caman ba danbe ka taa silamɛya ma, olu de bɛ bagan ta k'a siri olu ka da la ko bagan in ka kɛ sababu ye k'olu tanga, k'olu kɔlɔsi. Ko mun ye nin lase silama mantɔnw ma? Bon, an bɛ min fɔ, min filɛ silama mantɔnw filɛ ka bagan dɔ kɛrɛkɛrɛ ko a k'i tanga, o yɛrɛ tun bɛ jahiliw bolo. Bahayira ni sayiba ni wasila ni hami ninnu fana tun b'o bolo, sugu fana tun b'o bolo, baganw dɔ tun b'u bolo. A don mɔgɔ tɛ yɛlɛ a kan, mɔgɔ tɛ doni t'a kan, o ye u ka sadakati de, a b'u tanga. Dɔw u b'a sogo haramuya musow ka, cɛw b'a dun. O sugu bɛɛ tun bɛ jahiliw bolo. Bon, mais min y'a lase silama mantɔnw na, an ye min fɔ, jahili ali jahalu bi diini. Mun na mɔgɔw b'u danbe ka taa silamɛya ma ni fulankafoyaw b'u bolo, jahiliya ni diina ye? Ani an ka jamanaw, silamɛya ma lase an ka jamanaw ma ni dawa ye. Seebaw ye jihadu kɛ ka silamɛya lase yɔrɔ o yɔrɔ ma, jamakulu jamakulu ma, olu b'u wele ka taa tawhidi de ma fɔlɔ, diina yɛrɛ lesiri, olu b'u wele ka taa o de ma. Dawa ni o ye seebaw ka dawa n'u ka jihadu ye silamɛya se yɔrɔ o yɔrɔ ma, diina ɲuman de bɛ se aw ma, parce que olu bɛ e wele, aw wele fɔlɔ ka taa seere kuma fɔlɔ de ma, min ye tawhidi lesiri, olu b'o de yira o la. Mais an ka jamana ninnu kɔnɔ, tarikuw la, jihadu ni ɛwa seebaw ka dawa cogo a ɲuman, o ma silamɛya lase jamana ninnu ma. Silamɛya sera an ka jamana ni Afiriki ya ni jago sira de. Arabu minnu tun bɛ diinɛ kɔnɔ, u bɛ sali, u bɛ sun, n'u bɛ jago sira kan, u bɛ na Afiriki, mɔgɔw b'u ye sali la, u bɛ mɔgɔw wele ka taa sali ma. N'i y'u ye k'u bɛ sali, u fana bɛ sali. U bɛ an ka mɔgɔ minnu tun bɛ jago la, n'u taara jamana la, jamana minnu ye arabu jamanaw ye, u y'u ye u bɛ sali la, u bɛ diinɛ la, u ye diinɛ ta u nɔfɛ. Diinɛ sera an ma nin cogo de la, a ma s'an ma ni weleli tawhidi ma don a la. Jamana in yɛrɛ kɔrɔ, a fɔli man d'an ye dɛ, mais tiɲɛ ye min ye, o bɛ fɔ de. Jamana in yɛrɛ kɔrɔ ka kɔrɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tanu ko karamɔgɔba de don, mɔgɔ ɲuman de don, i b'a sɔrɔ musirikiya de b'a bolo, bɛ bidiya bɛrɛbɛrɛba. Musirikiw de tun bɛ tanu ko n'a ko esu, i tɛ sinɔgɔ. Hari ni u bɛ n'i yɛrɛ ni min ye kɛlɛ kɛ, a b'a fɔ a tɛ e ni ne, a t'i ni ne cɛ koyi, a bɛ i ni ne ka kalimu de cɛ. U yɛrɛ bɛ de bɛ taa waso n'a ye ko a y'a ka kɛlɛ lase ne de ma, ko tuma min magara a ma, ko tileman derendere, a y'a ka finiw bila, ko fa de donna la. U tun b'u yɛrɛ majamuni nin ye dɛ. Ni nin fulankafoya sugu b'u bolo de, i tun bɛ kɛ mɔgɔba yɛrɛ ye, i bɛ bonya, i bɛ karama. Ni mɔgɔ min tɛ se nin sugu la, i tun tɛ jate. Donc o y'an sɔrɔ ni silamɛya n'a cogo de. Donc jahiliya de bɛ mɔgɔ la. O de y'a to hali bi Afiriki, khususan an ka jamana ninnu kɔnɔ, dɔnnikɛbaaw kan k'u ka hami kɛ fɛn o fɛn ye, karamɔgɔw ni alimami, kutuba kalannaw, derisu dilaw misiriw kɔnɔ, bon, karamɔgɔw madarasaw kɔnɔ, u kan ka hami kɛ min ye, ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma fɔlɔ. Tawhidi in yɛrɛ de ma faamu jamana in kɔnɔ. Kalanbaga caman yɛrɛ de bɛ, alimami caman yɛrɛ de bɛ, dawakɛla caman yɛrɛ de bɛ, ale yɛrɛ de ma tawhidi in faamu. Tawhidi in fana de ye lesiri ye diinɛ la. Ni tawhidi ma faamu, foyi ma faamu. Bon, o de y'a to tawhidi ma faamu jamana in kɔnɔ. Jamana ka welelikɛlaw n'a ka karamɔgɔw fana ma tawhidi k'u hamiba ye. O de y'a to mɔgɔ bɛ silamɛya kɔnɔ, a bɛ sali alimami kɔfɛ, i b'a sɔrɔ so sirilen b'a da la ko ale ka sarakati, u bɛ sagajigi b'a bolo ko o tɛ manqué a bolo, ko ale ka sarakati, u bɛ a ka du ka sarakati. Nin ye karamɔgɔw ka faratu de ye, karamɔgɔw ka défaut n'u ka faratu de ye, n'u ka weleli tɛ tawhidi kan. Weleli bɛɛ kan ka kɛ tawhidi de ka jamana kɔnɔ, mɔgɔ ka tawhidi faamu. O de y'a to wagati bɛɛ Cheikh Muhammadu bin Wahabu b'a fɔ, ale ka wagati dɛ, an ka wagati ka musirikuw filɛ, ko fɔlɔ ka musirikuw ka fisa an sisan ka musirikuw ye cogoya caman, cogoya caman. Fɔlɔ ka musirikiw, Musirikiya tun b'u bolo tawhidi uluhiya de la, mais tawhidi urububiya siriku t'u bolo o la. Fɔlɔ musiriki bɛɛ, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, n'u y'u ɲininka jɔn ye sankaba wolonfila da, u b'a fɔ Ala. Jɔn b'aw garijɛgɛ, u b'a fɔ Ala. Jɔn bɛ sanji nata, u b'a fɔ Ala. Tawhidi siriku tun bɛ musiriki fɔlɔw bolo tawhidi uluhiya de la, bato yɔrɔ de la. Mais dali yɔrɔ, Ala ka baaraw yɔrɔ, u dalen tun b'o la ko Ala de b'o kɛ. Mais sisan ka musirikiw, mɔgɔw bɛ silamɛya kɔnɔ, u b'u danbe ka taa silamɛya ma, musirikiya b'u bolo tawhidi rububiya la, musirikiya b'u bolo tawhidi uluhiya la. A b'u bolo ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sanji nati min tɛ Ala ye. O tun tɛ musiriki fɔlɔw bolo. Maka musirikiw bolo, Ala de bɛ sanji nati. Mais a bɛ anw ka silama musirikiw bolo sisan, sanji bɛ danfɛn bolo min tɛ Ala ye. U ni fɔlɔ musirikiw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yan. A filanan, fɔlɔ ka musirikiw, kuranɛ jiginna musiriki minnu tile la, olu ka musirikiya tun bɛ de n'u bɛ nɔgɔya la. Mais ni gɛlɛya nana, u bɛ Ala kelen pewu de wele. Wa iza rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisina lahu dina falamma najahum ila albar idha hum yushrikuna. Fɔlɔ ka musirikiw, n'u olu bɛ nɔgɔya la de, u bɛ fɛn wɛrɛ fara Ala kan. Mais ni ko gɛlɛyara, olu b'a dɔn cɔ ko gɛlɛya wagati foyi tɛ se ka gɛlɛya wuli ni Ala tɛ. U bɛ Ala kelen pe wele wele. Mais sisan ka silama minnu b'u danbe ka taa silamɛya ma, ni musirikiya b'u bolo, u bɛ nɔgɔya la, o musirikiw de don. Gɛlɛya nana, o musirikiw de don. Ni sanji caman nana, aa, u b'a fɔ an ye nin sarakati masina bɔ, o de y'a to samaya ɲana ɲina. Ni sanji dɛsɛra, a, u b'a fɔ de an delila ka kantigɛli min kɛ nin kaburu la, n'o ma kɛ, o de y'a to ji ma na. Nɔgɔya ni gɛlɛya bɛɛ, musirikiya b'u bolo. Donc o la, an ka wagati de bɛ hatagi mɔgɔw ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma, ka mɔgɔ gɛn ka bɔ musirikiya ma. O de y'a to hari o don Seku Salihu Fawujani ɲininkara ko ewa mɔgɔ minnu bɛ hami ko jamana silamɛya sariya ka tigɛ jamana kɔnɔ, a ko jamana hari ni silamɛya samara, silamɛya sariya, a ko ni hari o nana jamana kɔnɔ, ni musirikiya ma bɔ jamana kɔnɔ, a ko sariya bɛ mun ɲa? A ko fo welelikɛlaw ni dɔnnikɛbaaw ka hami ka kɛ de fɔlɔ, jamana ninnu ka tawhidi de sɔrɔ fɔlɔ, musirikiya de ka bɔ jamanaw kɔnɔ fɔlɔ minɛ, nafa bɔ o de la. Mais hari ni sariyaw nana, e, sariya kun ye mun ye? N'i ye suɲali kɛ, a bolo bɛ tigɛ. N'a ye mɔgɔ faga, y'a faga. N'a ye dɔlɔ min, a ye busan bɔ a la. Bon, ni mɔgɔ aw ye ewa sariya bɔ ka mɔgɔw tigɛ tigɛ ko parce que kojugu de ko a ye suɲali kɛ, k'a sɔrɔ a b'a kɛ ka kaburutigi sɔn, a b'a kɛ ka diɲɛ sɔn, diɲɛ sɔnni ni kaburutigi sɔnni ni a ye suɲali min ka bolo tigɛra, jɔn ka jugu? Jumɛn ka jugu? Han, musirika in de ka jugu. A ko hali ni silamɛ sariya nana jamana kɔnɔ, n'a bɛ kiiri tigɛ ni sariya ye, ni fulankafoya bɛ jamana kɔnɔ, foyi tɛ. An bɛ mun fɔ karamɔgɔw ye? Karamɔgɔw kan ka min k'u ka baara ye jamiyaw kɔnɔ, madarasaw kɔnɔ, misiriw kɔnɔ, u ka muhadaraw la, u ka réseaux sociaux la, jamanadenw ka wele ka taa tawhidi ma, an k'u gɛn ka bɔ musirikiya ma. O de bɛ jamana in nafa. Balimaw, ni mɔgɔw ye tawhidi dɔn, u bɛ jamana fan caman ye tawhidi dɔn, sariya bɛ nana yɛrɛ, mɔgɔ tɛ bɔ a kalama. Ɛ, n'i y'a ye hali sisan u b'a fɔ faramu domu ba mu ko mɔ, fan caman b'a fɔ ko oui, non. Mun y'o lasɔmɔ? N'a y'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ bɛ tawhidi dɔn, tawhidi hakika b'u bolo, u bɛ caman b'a ka tawhidi dɔn, oui ni non ko b'a la, o t'a la. O bɛɛ b'a fɔ de silamɛya sariya kana jamana kɔnɔ. Mais n'i y'a ye hali bi aw ka jamana sɔsɔli bɛ alimamu dama ni ɲɔgɔn cɛ, sɔsɔli bɛ silamatɔnw dama ni ɲɔgɔn cɛ, dɔw b'a fɔ laïcité ka ɲi, dɔw b'a fɔ a man ɲi, dɔw b'a fɔ a ka to a la, dɔw b'a fɔ k'a bɔ a la, kafiriw gagnera koyi. Parce que an y'a fɔ, an ko politiki minnu filɛ ka na diɲɛ kɔnɔ, jamana ninnu kɔnɔ, vote minnu filɛ nin ye, politiki minnu filɛ nin, silamɛw ka ko tɛ. Amen, a tɛ na ni foyi ye fo ka silamɛw dama fara. Kafiriw ye kɛlɛ min kɛ ka hakilina min na ka politiki ninnu nati silamɛ jamanaw kɔnɔ ni hakilina minnu ye, u gagnera koyi. Parce que u ko de fo a ka silamɛw fara de fɔlɔ. N'a ma silamɛw fara, a tɛ se k'u sɔrɔ, a tɛ se k'u fɛrɛ ma. U y'an fara. Alimami kuturu dama bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la, silamɛ tɔnw dama bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la, silamɛ ɲɛmaw dama bɛ sɔsɔ la. Dɔw b'a fɔ a ka ɲi, dɔw b'a fɔ a man ɲi. Ah, kafiriw gagnera ou bien u ma gagné? Kafiriw dɛmɛbagaw n'u ka kalandenw gagnera ou bien u ma gagné? U gagnera o. Mais mun y'a las'an ma? Nin politikiw, nin politiki minnu filɛ nin ye, silamɛw ka ko tɛ. U y'u nati silamɛ jamanaw la k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na de, parce que olu tɛ se ka fɛrɛ aw ma abada, u tɛ se ka fɛrɛ silamɛya ma fo k'aw de fara fɔlɔ. Caman fana bɛ alimamiya la, kalan tɛ. Jamana ka alimami caman ye misiriw ka alimamiya ta, n bɛ balo cogo min de. Diina faamu tɛ, diina kalan tɛ. O bɛ defo ni o bɛ kasara ni o bɛ kolokolo bɛ jamana in kan. Donc a filɛ ka min fɔ, sababu belebeleba min b'a la, o ye nin de: jahiliya min bɛ jamana kɔnɔ, kalanbaliya min bɛ jamana kɔnɔ, ani karamɔgɔ minnu fana bɛ yen, hali n'u ye dɔɔni faamu, u ye diɲɛ nafa kanu ka diɲɛ nafolo kanu, ko bila silamɛya ni tawhidi dawa gɛlɛya min b'a o la, ko bila o ɲɛ. U y'u ka lafiya an'u ka niyɔrɔ an'u ka jifa an'u ka balocogo, u y'a bila tawhidi dawa ɲɛ. Ɛ, n ko Mahamadu bin Wahabu fana tile la, a ye karamɔgɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nin cogo de la. Fiqhu kalanbaga ŋanaw bɛ yen, tafsiri kalan ŋanaw bɛ yen, luga kalanbaga ŋanaw bɛ yen, nahawu dɔnbaga ŋanaw bɛ yen, arabu ka fɔ ŋanaw bɛ yen, jujuw yɛrɛ bɛ, kiritigɛlaw bɛ, silamɛya ka kiritigɛlaw. Mais a bɛɛ ko de n'i ko tawhidi bɛ jɔ n'a ye, gɛlɛya b'a nɔfɛ, tɔɔrɔ b'a nɔfɛ. U y'u ka diɲɛ ɲɛnamaya lafiya an'u ni lafiya, u y'a bila diinɛ ɲɛ. Sɛku Mahamadu bin Wahabu nana k'o tɛ ɲa. Tɔɔrɔ min b'a la, ale y'a kun don a kɔrɔ. Tawhidi dawa, tɔɔrɔ min b'a la, a y'a kun don a kɔrɔ, fo Ala y'a dɛmɛ k'a ka dawa sabati. Ayiwa, jamana in fana filɛ o cogo de la. Karamɔgɔw bɛ n'i ko ayiwa u ka tile bɛɛ kɛ arabukan fɔ na, u tɛ jɔ. Luga kalanbaga, nahawu kalanbagaw bɛ yen, sarafu kalanbagaw bɛ yen, mais n balimaw, u tɛ se ka maga tawhidi la ko a ka gɛlɛn. Karamɔgɔw yɛrɛ de bɛ nin fɔ jamiyaw la, madarasaw la, kalanyɔrɔw la, misiriw la. Karamɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ ko tawhidi ka gɛlɛn, u bɛ ko a b'an fara de, u bɛ ko n'i y'a fɔ ko n'i tɛ mɔgɔ tɛ i ni mɔgɔ tɛ bɛn. Wala o de kɛra sababu ye, n balimaw, mɔgɔw dɔw bɛ sali an nɔfɛ misiriw kɔnɔ, u bɛ misiriw kɔnɔ, u b'u danbe ka taa silamɛya ma, so sirilen b'a da la, sagajigi b'a bolo, a kan falen sɛbɛ, a den, a muso kunkolo a bɛ sɛbɛ. Mun y'a lase? Ayiwa, karamɔgɔw yɛrɛ ka faamubaliya ani n'u ma weleli kɛ ka taa tawhidi ma, o de tɔɔrɔ bɛ jamana in kan. An bɛ Ala de deli, Ala ka hakiliman d'a ma, ka limana d'a ma, karamɔgɔw ka jɔ u ka jɔ yɔrɔ la, u ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, ka mɔgɔw gɛn ka bɔ filankafoya ma. N balimaw.